Electric flag jama bela de lili nyakuma. O bismillah anga donki baru keneka. Ame November kalo kleta na samba fla ani muwan kede. La sele munu bambolo ka doma bi. Ayala ka fo Isa Kojim na le SNT 4e vice-président. Ale tu minele no maison d'arrêt la. Na fo bela de lili ba kala ma chungumina. Kunungo ukoni ye adabla. Abe liberté provisoire kon nani wakati nina. Isa Kojim kon ngunga minele kunkela ka kumbala ka kuma do fo min koni ni jamana koni joli koni te fangile fe barsa ale be place mina kuma be kuma na Isa Kojim koni mangante ka olu kuma obo ada kono abara nyoko no ye sente mawiye olu koni tunye resolution do ke semaine temene pour que o be se ka labla chokuna barsa amala dona ka fo Isa Kojim koni ba bara ni wakati nina la servere mbambolo ka damo de ka fo obera jelele ba kala ma chokumina buru koni songo koni tunye la semaine temene akera gele abaye population kan barisa malien fama bela jelilen koni me buruju duni ko dai autorité ma koni ni boulanger koni kuma na ni ko inga abole ma fe ko ye fo ka be koni soro akoda ni wakati ni barisa akuma koni tunchali mbe boulanger tuku ko farni songa koni fana kacha o de ba to lu fana buka buru koni piri yero be saka doni soro akan chungmina ka ola doni aka fo yafulila marala yafulila dugudini do be no to ko komisana ale ni Sirajuba nunu bela jelle me nyogon soro jalon fulare koni konna la ayela ka fo komisana mauni Sirajuba mogo koni blale me nyogona dugukolo do koni kola uka fola ni umanga koni madame ya sisano ube ni dugukolo kala ina kabini 2013 nya koni masoro akola chukosila jalon fula ale meli ni a préfet toko jalente ni goina barsa komisana ale ni Sirajuba ma obera jelle koni bena kanga fo ko ni ko intala ka banko barsa ko sous-préfet ale ni maire ko intala ko joro fa ni ko ina ko na fora ko ni problem bo lu dala o de kan ni ko imba ko lu flasi dala ka ko ke mi ma lo la ka fo ko imba ni ko bu kono ko barsa kabini samba fla ani tanzaba o lu ko ne be ni mankaina u ko ni me ni duku kolo kele ina o ko na de la Sirajuba mo ko ni ye jamana je do ko ni ke ba mako yano précisément badala bugu sigila u ya ira ka fo lu ko ni be fe autorité ma ku dalo ni ko ina ko insala niveau mimna atala ko lu fla bela jelelen boloda u ya sigi ka fo chamange no osima to ku bena kula ka kado liye akanga ka di mima akado ma bela jelelen ko fana ki yere soro lo kiba laban bambulu kala sama o de ka fo o bela jelelen ba don ka fo timasi jon ko ni jeudi don fe bamako olu ye konyo donye o kono na la ma chama ba ka konyo mine sigi gidono dawla gidono yere chama chala koni ko wa achama yere be no kutita autorisation takui ku be wuli doron ni ku ka basu nu ka sensu sigi ma o ka gidoron chama chala kata uka enyana jefe era ka fo ko ni ko nunu ko ni bala ka teme adanka barsa do de be ka faraka ngata fe o ba to ani ambulance be ka teme ni bana ba ka to de ba ko o kan ka teme siram fe no ya soro ko yamina ko ni siglimbe o buka dunu fo nu ka tama fo la o ba to ambulance be obligé ka sirawere nyini mino tekini ambulance ko ni fana be tamita o sirawere nyini na bana ba to mi ba bulu o ko ni fana be saka bone anina ayela ka fo ko loi numéro 1020 ko ni no obolo dala le 30 mai 2001 ko mama ko ni mana se domaine public ou no ya anga sirabaw ye kikanga contravention sala no ye wafla ale ni keme woroi ko obeda jirelen ko fe ikanga nyangi wana ni fuka tase wa mwa ane nani ma ni aussi ko ni maseka elabo e ko ni mesonga taka kasola no ye kalo woro kasoyi ni explication ngoni dirama communicative